Ne ko Tɛrɛzi. Ouais. Tɛ fɛn t'i la. Non, foyi tɛ n na walayi. Cɛ! Non, vraiment dugu jalen don. Walayi sɛfu. Foyi de tɛ ka sɔrɔ sisan, mɔgɔ si de tɛ ka sɔn a ta ka taa. Mais a b'a dɔn mun bɛ ka ne dabali ban. On dirait que sisan wari bɛ jeliw de bolo. Jelikɛ dɔ filɛ kɔfɛla in na an fɛ sigida in na. I b'a kalama a ka kɔɲɔ kelen cachet han, a b'an bɛɛ ka so jɔ. Ne min f'i ye n ka cɛ. N'a ma fɔ ko nin y'an jugu de ye yan. Walayi bilayi. Mais comment est-ce possible que nin ko nasugu bɛ kɛ dugu kɔnɔ yan? I b'a kalama i tɛ se ka mɔgɔw labɔ a kalama. Sɛfu ne m'a f'i ye hali an ka Tɛrɛzi bɔ équipe la quoi. A bɛɛ n'Ala cɛ Tɛrɛzi y'an jugu de. Mais i b'a dɔn han, jelikɛ in ka respect de bɛ ne kan kojugu. A ka respect b'i kan cogo di, i t'o to yan. N'a fɔra kuma bɛɛ an de bɛ na ni projet ye yan nɔ, an ne bɛ jɛ k'o baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, projet b'i bolo i tɛ se ka na n'u ye. N'i y'a dɔn i tɛ se ka fɛn kɛ quoi, i bɛ yan bila. Est-ce que i bɛ ka n ka kuma faamuya? Mais a yɛrɛ bɛ sɔrɔ fan jumɛn yan dɛ? Mais n ka fila tɛmɛ sira de la yan sisan. Sɔɔni dɔrɔn a bɛ na. Ah bon? Ee. Ok, o sɔn ka nɔgɔn. Mais i b'a dɔn mun ye dabali ban jelikɛ ka ko la? N'a ye maa maa ye, a bɛ kulo la. Et puis i b'a fɔ a da kolen de don quoi. N'a kuleli la dɔrɔn, i bɛ wari d'a ma. I hakili t'a la an ye salipa min kɛ a fɛ. N ko ne nana dɔrɔn, ne n'a bɛnna kare kunna dɔrɔn, a y'o wari bɔ ne kun. Cɛ cɛ, mais toi t'es bête. O ta ne ma kangari da ye nin ko nasugu ninnu na. Tɛrɛzi yɛrɛ de kɛlen k'a tɛ gamu kɔnɔ. Bi i m'a fɔ yan y'a tɛmɛ sira de ya. N'i ka wari minɛ a la bi, officier wɛrɛ tɛ o, ale bɛ se k'e ka wari minɛ cogo di? Maa minɛ a la bi, ne y'o f'i ye bi. Ko bɛɛ bɛ désordre. N y'a ye wa y'a minɛ n tɛgɛ la bi fana 13 ni bɛɛ lajɛlen k'i ma ko Tɛrɛzi ne ka nagamaden bilahi Tɛrɛzi ni ne y'i ye ne tɛ se ka tɛmɛ i la n'i ma dɔ f'i ye. Jeli Sarɛ, n'i ye n ka cɛ ye, mais chef ta fɔlɔ, chef ta fɔlɔ. N chef tɔgɔ. Fara ni Kanavaro. Aa ko ni bo ko para masiba banna. Fara ni Kanavaro. Bi i ka jelikɛ nana n b'a fɛ ka kuma i fɛ bi n b'a fɛ k'i dɔn bi. Fara n'i y'a ye ne b'i wele barisa i ye maa ye danbe bɛ maa min na i ye maa ye kɛwale bɛ maa min na. Fara e yɛrɛ k'a ta k'a lajɛ adamadenya tɛ tile kelen ko ye. Ne y'i dɔn maa min sababu la o de ye Bɛtɛrɛsi ye bilahi Darame i m'a ye ne bɛ to k'a fɔ. Tubabukan de don ko la raison du plus fort est toujours la meilleure. Ɔ i ma dagatigi ye k'a kun firifiri, i ma nakatigi ye k'a kun firifiri wa? Ne y'o de fɔ jelikɛ tɛ taama bɛɛ ɲɛna, jelikɛ tɛ finɛsi kɛ bɛɛ ɲɛna. Nka n'i y'a ye ne b'a la ka taama taama ka yaala yaala, ne b'a dɔn ne tɛna mɛn kuma la, ne tɛ miniti 5 sɔrɔ yan n'i ma ko kɛ ne ye. Parce que aa i y'a ye ni ne ye dankɔrɔba ko ye. Ah, dakantigi. Mais chef, e bɛna mun de kɛ? Ee, o taara d'a ma cogo di? Chef, mais an sigilen don ka mɔgɔ min kɔnɔ. Ayi, i jɔ bonya tɛ ko la bilen yan, n'i ma n tigɛ bila. Mais chef, i jɔ bonya tɛ ko la de yan. Tɛrɛzi. Chef, ma se ka d'a ma tan sa. K'an kuma ni an t'a nɔfɛ. O bɛ se ka kɛ cogo di? Barikaden ko barika. Jeli Sarɛ. Maa dɔw bɛ yen. I tɛ se ka taa n'anw ka chef ta ye ten wa? Ninja, ninja. A minɛ. Joli b'i kun. A fiyɛ. Nin ye mun kɛtɔ ye tan? Joli b'i kun. A fiyɛ. Chef. O tuma a ye polisiw de yan. An ye mun ye i bɛna dɔn sisan. Nin ye mun kɛtɔ ye tan? Jeli ni Kleenex wari b'a kun. N ko 20 de bɔra a kun sisan. Ko joli? Aw dun ka sabali dɛ. E ka wari tɔ bɛ min? Mun? Wari bɛ min? Wari. Cɛ wari labɔ ban cɛ. I bɛ wari labɔ wa i t'a i jɔ. Aw bɛ kulonkɛ de la wa sɛbɛ? Cɛ k'i ka wari labɔ. Sarɛ. Wari bɔ. Hɔrɔnkɛ ɲɛni ko barika. Nin minɛ. I ye wari mun di yan walahi n y'a d'u ma foyi tɛ n bolo. Sarɛ. Wari bɔ. I bɛ wari bɔ wa i t'a bɔ. Cɛ an tɛ Mali kɛ nin na de Fara. Walahi foyi foyi tɛ n kun. A kana na nin ko kɛ tan koyi. Ne bɛ wari bɔ min k'a d'aw ma. A ye sabali sa. Ne yɛrɛ. Sigida in na yan. A fɔra k'e de ka cachet bɛ bɛɛ ta sanfɛ jeliw la yan. N ka cachet kelen a bɛ e ne ani Yusufu ka so a b'a jɔ. Bilahi kabi Ala ni kira ye n da ma deli ka sumu kɛ fɔlɔ. E ma sumu kɛ? N bɛ yala yala kare kɔnɔ maa min y'a danna a ye nkalon danna dɛ. I bɛ wari bɔ wa i t'a bɔ? Ne y'o de fɔ nin tɛ ne kunna fɛn. Halisa sa e tun tɛ sun na yan fɛ yan. Ne ee. Cɛ an ka mali kɛ nin na. Ayi ne tɛ sara ye fila ye. I tɛ na n ka kelen f'i ye yan. Kelen laada t'anw na anw filɛ nin ye laada t'an na. Ne b'a dɔn aw bɛ miiri. F'i la wa an tɛ miiri. Han. N'i ye miiri an fan dɔ la a tigɛ k'a lafili an fan fɛ. Hɔrɔnkɛ ɲɛ ni sabali. A ye sabali maaw deli a kɛ ala ni kira. Chef nin bɛ ka su ko an na quoi. I b'a dɔn i bɛ ka su ka wari bɔ quoi. A bɛ ka su ko quoi. Foyi t'e bolo. Dɔrɔmɛ kelen a tɛ ne bolo walayi. I ka bamini bɔ yan i ka bamini bɔ ka d'a ma. N deli sa ne. Sama in bɔ ka d'a ma. E tɛ nin bɔ dɛ segu bɛ kuma i b'i faga nin bɔ a bɔ yen dɛ. Segu bɛ kuma i b'i sumaya. Taa ka bɔ yan. A ye sabali sa. Cɛ n bɛ fugulan in bɔ dɛ. Yafa n ma. Ala k'aw sara han. Chef ne bɛ jelikɛ in dɔn wari b'a kun. E m'a fɔ ko wari b'a kun mais 20 de ma bɔ a kun sisan. Ahan a fɔ tuguni dɛ. Jeli ka 20 duntɔ kɔni bilahi ala de b'aw sara. A bɛ mun de ɲini a tɛ nin minɛ de wa. Non c'est pas possible. Eh non vraiment fantan in kuma tɛ se ka fɔ hali da la. Eh ka jeli kunturu f'i ye dɔrɔmɛ 20 de ka sɔrɔ a kun.